Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛ ni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ kan ni ale bɛ wele ko championnat national Ligue 1 Orange an b'a fɔ o tile 18nan jaabi kunfɔlɔw la fɛn min ye ATS de Koro ale ye Stade Malien bisimila o dɛsɛra ɲɔgɔn na kelen ni kelen an bɛna an da don o la. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna se fɛnɛ fɛn min ye an ka musolakaw ka championnat o programme dira n'o ye tile fɔlɔw ye n'o ye première division ye o tile fɔlɔ dolantan olu kan ka daminɛ ka bɛn araba nata ma o kungun n'o ɲɛɲɛw an bɛna olu fɛnɛ da o tulo kan. Ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni caman diɲɛ kurukara kɔnɔ Mali kɔnɔ farafinna kɔnɔ an bɛna o de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi ka kunnafoni da aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ n'o ye an ka championnat national ye ale tile 18nan o daminɛra dolantan dɔw kɛra dolantan dɔw bɛ nale an bɛ an ka enregistrement kɛ nin wagati ninnu na nka a bɛna jaabiw bɛ dafalen sɔrɔ donna nataw kɔnɔ o de ye hukumu kɔnɔ an b'a da aw tulo kan k'a fɔ Stade Malien ale déplacera ka taga jouer ATS de Koro contre la o dolantan bana 1-1 o kɔfɛ sa fɛn min ye jumadon ye ISFAS ale ye seba sɔrɔ 11 créateurs ka o bana 1 ni kanangolo fɛn min AS Police cira AS Korofina fɛ o bana 3-0 AS Real ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ gɛlɛyaba kɔnɔ Bakarijan o bana 1 ni kanangolo o de kɔfɛ sa dolantan tɔ minnu bɛ yen Joliba AC ale ni Binka FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min USC Kita bɛ AS Black Star bisimila Club Olympique de Bamako ale ni AFE bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kuncɛ fɛn min ye US Buguni ale ni US Buguba olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔra yen an bɛna an ka musolakaw olu ka kɛnɛ kan fɛn min ye an ka musolakaw ka première division dolantan kunfɔlɔ n'o ye première journée ale kan ka kɛ ka bɛn arabadon n'o bɛ bɛn fɛn min ye février kalo tile 28 ma AS Mandé ni AS Momo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Amazon commune 5 ale ni AS Entente olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ an ka police n'o ye AS Police ale ni AS Real olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Super Lion Damdala ye olu bɛ AS Étoile bisimila o kɔfɛ sa fɛn min AS Saramaya ale ni Centre IFC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi minnu mana sɔrɔ ni dolantanw na an ka kunnafoni nataw kɔnɔ a bɛ n'olu sɔrɔ. N'an bɔra yen an bɛna an ka duguma dolantanw na n'o ye an ka deuxième division ye Bamakɔ Ligue 2 i bɛ a jate minɛ ale fɛnɛ dolantan jaabiw la sa ka kɛ ka bɛn fɛn min ye alamisa don n'o bɛnna février kalo tile 22 ma fɛn min ye AEM ale ye sebaya sɔrɔ Derby Academy kan 1 kanangolo fɛn min ye ASB ale ye FC Gawusu ci 2-0 o kɔfɛ FC Jara ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Yelen Olympique kan 4 kanangolo fɛn min AS Lassa ale cira Kingin fɛ 1 kanangolo CSB ale fɛnɛ sebaya ɲuman sɔrɔ Asie FC ka o bana 4 kanangolo Tonnerre FC ale ye sebaya sɔrɔ AS Pays-Bas kan 1 kanangolo AS Guerrier ale fɛnɛ sebaya ɲuman sɔrɔ FC RFAF kan o bana 4 kanangolo. Ni wagati na fɛn min ye Mali tɔgɔla coupe n'o ye Coupe du Mali phase fédérale ale 16e de finale o programme bɛ yan Gao 1 ale ni fɛn min ye CS Dugu7 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ Stade Malien ale ni Gao 2 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se Kaleme FC bɛ Derby FC bisimila Joliba AC ale ni AS Commune de Tombouctou olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min AS Tourbillon de Yelemani ale ni ISFAS olu bɛ jouer Atar Club de Kidal ale bɛ AS Real bisimila ASC Kayi ani Africa Foot olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti D ni USC Kita D olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye FC Simbo de Kita ale ni Mopti 3 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS ASAC de Segu ale ni Mopti 1 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien de Sikaso ale ni AFE olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ sa ASCO ale ni Montrouge de Sikaso olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se US Buguni ale bɛ AS Samare Kayi bisimila fo ka se AS Alanson de Kucala ale ni AS Bakarijan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Binka FC Étoile du Mandé olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FC La Paix ale bɛ Lambert Star bisimila ni dolantanw fɛnɛ jaabi ni u banna a bɛ n'olu sɔrɔ an ka kunnafoni nataw kɔnɔ ni Ala sɔnna ma. N'an bɔra yen an bɛ taga farafinna kɔnɔ sisan nɔ n'an tagara yen nɔ fɛn min ye Ligue africaine des champions ale tile 5nan jaabi dɔw bɛ yan ni a programme Al Hilal ale ni Pedro de Luanda dɛsɛra ɲɔgɔn na funifu o kɔfɛ sa fɛn min ye Mediama Sport Team Club
ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ ali sebaya sɔrɔ ale ka kelen ni Kanangolo. ASEC Mimosa ni Simba Sport Club olu dɛsɛra ɲɔgɔn na bana fu ani fu. TP Mazembe Pyramide olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Galaxy Football Club ale ni Wydad bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O kɔfɛ Nouadhibou ale bɛ Sandown bisimila. Young Africa ni CR Belouizdad bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Étoile du Sahel ale bɛ Espérance Sportive de Tunisie bisimila. Sɔrɔ ale ka kelen ani Kanangolo. An ka bi kunnafoni an bɛna a kuncɛ fɛn min ye tirage au sort ni o ye l'Europa League ale 8e de finale la. Marseille Villarreal olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn min Sparta Prague ale ni Liverpool bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. AS Roma ale ni Brighton olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Benfica ni Rangers bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn min ye Fribourg ale ni West Ham olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Sporting ale ni Atalanta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Kɔfɛ Milan AC ale ni Slavia bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A bɛ kuncɛ Karabakh ale bɛ Bayer Leverkusen bisimila. Ni ne kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi fɛn min ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ aw k'an bɛn.